Bon, ko an bɛ kɔnɔdiya min juman kɛ sunnamɔgɔw ye u k'u yɛrɛ tanga ka bɔ yɛrɛ bonya ma ani diɲɛ kanu. Bon, an bɛ kɔnɔdiya min kɛ ciden ko sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu al-jannata man kana fi qalbihi misqala jarratin min al-kibar. Ciden ko mɔgɔ ni sara misqala jarra hakɛ yɛrɛ bonya bi dusukun kɔnɔ a ko ite do arjanna kɔnɔ. Cɛ dɔw ye ciden ɲininka a ko mɔgɔ dɔ bɛ e b'a fɛ doroki ɲuman ka k'i i kan na samara ɲuman ka k'i sen na o de ye yɛrɛ bonya ye wa? Ciden ko tɛ yɛrɛ bonya ye dɛ, a ko ye dɛ ala cɛ ka ɲi dɛ, i y'i yɛrɛ cɛ ɲi ala cɛ ka ɲi, ala bɛ fɛn cɛ ɲi de fɛ. walakinna al-kibru bataru li-haqqi wa qamtu an-nas. Ciden ko yɛrɛ bonya ye mun ye mɔgɔ min bɛ tiɲɛ ɲɔni, e yɛrɛ b'a dɔn min fɔra tiɲɛ de don mais i b'a ɲɔni ka bɔ yɛrɛ la i tɛ sɔn a ma. Ciden ko nin de yɛrɛ bonya ani i bɛ jɔ bɛɛ la fana. Ciden ko nin de yɛrɛ bonya a ko a miskala jara na miskala jara hakɛ bi dusukun na ni sugu la a ko arjanna e tɛ don a kɔnɔ. Ciden ko man tawadda lillahi arafahu Allah. A ko mɔgɔ ni yɛrɛ ma jigi ala ye ko ala bi kɔrɔta de dɛ. Ni mɔgɔ ma y'a yɛrɛ ma jigi ala bi kɔrɔta, mais ni mɔgɔ ko e bɛ kɔrɔta de ala bi jigi de. Donc hadamaden bɛ kelen mɔgɔ ye silamɛ de yɛrɛ bonya man ka hadamaden dusukun kɔnɔ. I ka kɛ yɛrɛ majigibaga de k'i yɛrɛ majigi. Kuma mana mɔgɔ minnu b'u danbe ka taa dɔɔni ma, mɔgɔ minnu b'u danbe ka taa ciden batoli ni ciden ka sunna ma, min ye sarafu sale jamakulu saba yɛrɛ bonya dɔɔni t'u bolo. Yɛrɛ bonya tɛ ciden ka sunna kɔnɔ dɛ. A bɛ mɔgɔ majigi lɛ yɛrɛ bonyabaga t'u la. Ni hadamaden ko i bɛ tugu mɔgɔ ɲumanw kɔ yɛrɛ bonya i b'a fɔ si ka bɔ dusukun kɔnɔ dɛ. I bɛ kɛ yɛrɛ majigibaga de k'i yɛrɛ majigi, k'i yɛrɛ majigi tiɲɛ ye, k'i yɛrɛ majigi ala ka diinɛ ye, k'i yɛrɛ majigi ala ka jɔnw ye. Ala b'i kɔrɔta o de la. Et puis i kana jɔ mɔgɔ la. E ɲa kɔrɔ e ka jate minɛ bɛɛ ka fisa ne. I b'a sɔrɔ nin bɛ sira la ɲɛ ka tɛmɛ ne kan, i b'a sɔrɔ limaniya bɛ nin na ka tɛmɛ ne kan, i b'a sɔrɔ nin dafalen don ka tɛmɛ ne kan. Mɔgɔ kelen ka nin de jate minɛ, mais bara e kana jate minɛ ko e de dafalen don ka tɛmɛ bɛɛ kan. Ne de bɛ tiɲɛ kan ka tɛmɛ bɛɛ kan, ne de dafalen don ka tɛmɛ bɛɛ kan, ne bɛ ka fisa bɛɛ ye. I k'o b'i dusukun kɔnɔ. O de y'a to dɔnnikɛbaw kɔ ni mɔgɔ min b'a fɛ ka yɛrɛ majigi sɔrɔ yɛrɛ bonya ka bɔ i dusukun kɔnɔ ko sarafu salihun minnu tɛmɛna u ka sira n'u ka taarigo i ka kalan. Ka damina ciden na ka sɛbɛw la fɔlɔ, kana taabinaw la, kana taabinaw la, ani ulamaw tɛmɛna mina a'immati ahli sunna wal jamaa taw ka taarigo lajɛ, u ka siraw lajɛ. A bɛ taasi belebeleba de d'i ma, a b'i ka jogo ɲa, a bɛ yɛrɛ majigi de d'i ma, i bɛ kɛ yɛrɛ majigibaga de, i tɛ kɛ yɛrɛ bonyabaga ye. A ko ani a filanan diɲɛ kanu. Diɲɛ kanu ciden y'o fana fɔ hadisa sahalenw kɔnɔ. A ko ma jibani jayi'ani ursila fi jaribati l-ghanami bi afsada laha min hirsi l-mar'i ala al-mali wa sarfi li-dini. Ibn Rajab Hanbali ni hadisa kɛlɛ a y'a kɛ risala ye, a y'a kɛ kitabu ye. Ni hadisa kɛlɛ Ibn Rajab y'a kɛ kitabu ye. Abdul Karim Khudairi a y'a sarahu kaseti segi kɔnɔ ni kalanden min ye olu dresarase ka lamɛnni hakili ye ani majigi k'a sɔn ala ta ma ka yɛrɛ bonya bila, i b'i yɛrɛ majigi, i b'i ba diɲɛ ma fana. Ciden ko ma jibani jayi'ani, a ko suruku kɔngɔtɔ fila jibu tɛ suruku ye komi an t'a tɔgɔ dɔn, dɔw ko wala a wululama dɔ a bɛ kɔngɔ kɔnɔna la a bɛ baw minɛ, jibu y'o de. Dɔw b'a fɔ kɔngɔ kɔnɔ wulunin, mais bamanan dɔ n delila ka a fɔ dɛrisu la don dɔ la k'o t'a tɔgɔ dɔn, bamanan dɔ y'a tɔgɔ, a ko a bamanankan yɛrɛ ye min ye a y'a wojɔ bila n na ɲina m'a dɔn a ko walanda, a ko bamananw ka wala, a ko wala ko bamananw yɛrɛ b'a fɔ a ma walan de. Jibu ye o de. Ciden ko kɔngɔtɔ fila n'u y'u ci ba ma ou bien u y'u ci ba wɛrɛ ma k'u bɛ baw tiɲɛ cogo o cogo, ko ni hadamaden fana n'a ye nafolo kanu de ani tɔgɔ ni kɔrɔta ko kanu k'o b'i ka diinɛ tiɲɛ ka tɛmɛ ni wala in fila bɛ ba tiɲɛ cogo min. Mɔgɔ ni e de kɔ diinɛtigi dɔɔnikɛbaga ni e de ye nafolo kanu ka kɔrɔta kanu
yoro karasa yoro kafu karasa yoro mikro ka yenne dala yoro ne kinyere filme kinyere biram fule yam fede nyenninde fo yam fe nyende ka yam fe ciden ko nimbe hada maden ka dina cinya kateme niye walan fula ci ba ma ba cinya tukum anyate e wa karamo la halala anyate doni ka ba ko la halala munu ngudambe kata sunnama anyato kala halala dina ucinya na tukumi jogo cinya na tukumi barka bora kuma ula tukumi anyata kala halala kolo wajuli be kenin jamana ko mundilala jogo manye alamado cide maboto fambe fana wajuli mobili kono na ube wajuli ke sanga bonda ubanni yoro wajuli konyo yoro kera wajuli kaburu kera wajuli ye wajuli be misiri kono wajuli be beddaw kono wajuli be ke hari sisa na fulu tigo beta wajuli forme kata ko wajuli ke ukadu kono munyana wajuli ye mundila jogo manye wajuli tunte jamana en kono chogo mire jogo nyuma min tumbe wajuli nyere na de jogo chiana bebe kuma mimbari ka misiri la derisu be rejo soso be bebi sigi idama ki damana ojo dila kabila be wajuli mundila ama foynya jogo mado alama do cide mado sunna mado fulanka fo yama bila biri yama bila anta nyere nyininka ankan kan nyere nyininka ni yayi kuma bake kafwa take kan no bate fendila jogo de mani ni jiya kanu min be hada madawna de nin to be won to nyini min be hada madawna de barika bora kuma bela an ka kuma kacha barate sarafu bara de tumbe kuma yere tumte ka kuma yere tumte tummancha bara de tumbe donc an kan bajinyama shi de na kashe bauta tabi nauta nanyen nunu fo o ba fo ko ni nunu te keleje mais an yere wakati karamogo an yere wakati karamogo bune ushemin ibnu mbaji sheikh albani ayata nunu kan nyana ma chogo la jege nyana mara chogo mi mahamud lamini sinkiti adi wali bayani tigi bune ushemin nunu yere kalana ala akakkalande unyafo nyame useminu yereda akoma mahamud lamini sinkiti saudi akawori nuna atuntu bonyogona saudi akawori no anyana maye fana de me atewori nunu bonyogona tele manka bannembe jiala nyame akakkalande nda ati yatu ibuni salim akakkalande korobado yoye haraka di wali bayan wode ya dafa ale fatura kasura madafa ati yatu ibuni salim de ya dafa akoma mahamud lamini sinkiti ulube abe kalani minke jamia la ni masake basara na ka kalo sara nana ayere madela ka bolo do akura bara ababo kalandende bamina abafo demba ya ka kalo musakaye minye o bola to madina ika laje muso munun che usara le time munun be ka tilaw ni ngochi aya kanyana ma kanin chukure saudiya ka ewa masake maru marikul khalid wa atilela masake min tumba della kana madina kata shiga ka halakana ka dersula ka lamme dersu ko fe jama charle ka wori babu do boko abadi mamuda mun sinkate ma ko jaza ka law ghaira wori ko tenna ini ka wori ka sagi wori ko tenna ewa ko hari dorokin min ba kana abe yaru saude yari al ikal mami dorokin to aleta ite abe wal mami dorokin munundo komi ni do kulora mado ewa sanyu jilama be mununa ate wuludo sempulu munu nye sempulu ye ni nyege ni ewa fentala de abe wulude do ne usemi rahimahullah saudia kama sake tumbale ka karosara min dama bafu kado haramu ka keshila ayreta do saudia be jayi jado abo odi kalambagauma ni mo min ka kalanyi ne nafake wori bade do kado bado de masake yere de bo ota kadi doni ka bama obedi useminu ma dommi amina yoro akwa ile yere sentetai akwa le yere sentetai aya abbe mina fana ka ke sadaqati amin anyona ni marke sulemana sigle aya di abdul musin abadima ayere de nana madina mi abdul musin abadi sematai ema untaya ni ko madawda ko mi nadira min an kugu filime ni madda isugu ubu filime de ka ayira abdul musin ta masake yere de nana fo madina
mais a see mata ida ko den de kata Abdurrazzaq aya ta nyine internet la ba so Abdurrazzaq Badri de taray ewa kunna ye kado imina kafo masake ko ale ta duri ba tila kala ndew ni nyonci Cheikh Abdallah Bumbaji nono ulu nyana mana ulu yere tuje tumbe comme gouvernement nube mugo financer Cheikh Albani akawati folo atumbe mantoro dila mantoro abode dila ka balona hari akam muraja ka doni nyini to akam muraja shetun taye ka kitabusa abeta maktaba tigu dema ka maktaba mbafe nkado ka maktaba da mbafe kan nin kitabu muraja ni yesra dama abedo ka maktaba be kitabu muraja ni ka datu ko kati shara be bobi ka datu a wakati do abafo do ye ni bi ka maktaba datu ne ba fe ka datu ndala nkashi maktaba kono binka muraja ni sonna iboke ni dugu nana dugu jera ina ni ka maktaba dayla be ko ba ube aba luwe har shetay ka kitabu sa aka wakati kumfulo abe kitabu loyi bolode ika kitabu fule ni te seka dimma fu nimba laje fu mba atema lokaso na yetile hakem mim kembolo ambe besarala na yetile hakem mim kembolo nimbena ni ka sarabe uyu kanyana moya kete kabajiala anale aka dugu ina abe sunna min ka be bidia kele minna uye jamana ka misiru uyo o micro entredama ate wajuru ke jamana ka misiru bawla ate wajuru ke jamana ka telela ate wajuru ke jamana ka rajola atumba ka deresuda ka sode kono ukato te jian fantanania donc ambe min fo anka karamogo munun temena salafu munun temena anku kataru kala anku kanyana maya choko kala ni wulu ya kata dunama ote se ka dina jokoy ni te se ka dina jode et puis be ñogon fara ñogon ñang min ke furuku be karamogo nu ñogon jesa be jian ko ni palasiko dina kele tu nu ñogon cede ka fo ne karasa ko be bidia min no de kele be nace ne karasa ko abe shia ya mino de kelebe naje ne karasa fo abe rafida ya mino de kelemana o kelete maleka karmo ni nyogon cede furuku ni kelebe nyogon ce palasu ka kele de bu nyogon jinya palasi to nyini kele ni palasi kele o doron de bu nyogon ce dina kele tu nyogon cede parce que we dina ko ne cinya o ko ye huruba de ankaje we dina ko ne cinya ko huruba fo ambe de ka ke nyogon fe shi kana nyogo shila mais ni yayi nyugura nyogo na ube kele la de ayeta uchebe de ayeta kumanu nyogo nche dina kote de abe jian abe palashi abe jian ewa fara nyogo kamundra abe fu kajibu ala nas ube fara nyogo kamina katade kulu be dilali fe abe ngalo ka galon tiga hada madonge jamate sega fara nyogo ka galon ka koy fara nyogon kammi nin nafa bala fara nyogon kammi ni ala ya nyini fara nyogon kammi be qur'ana kono fara nyogon kammi ni cide nya nyini fara nyogon kabbe ka ala aqidatu sahiha obeke aqida sahalende ka obeke cinyade ka obeke tawhid ka obeke ala alquran wa sunna ala faham salaf salih fa nyogon ka nyuma yenninde ala ye fara nyogon kammi nyini ninde do fara nyogon kammi nyini na qur'ana fe ninde do fara nyogon kammi nyini na cide ka so ninde do mais aw ka galon fara nyogon ka intede ube fara nyogon ka na jamana ko be galon fara nyogon ka abe jiya nyini fara nyogon ka ay be falash nyini fara nyogon ka abe to nyini fara nyogon ka nyuma fara nyogon ka min ben nafake hari na ya suru jama kul fitini de afar la nyogon ka o fara nyogon ka la na ben nafake wayede al istimal al haqq mo ka fara nyogon ka ciyaka mogo ka fara nyogon ka tawhidika mogo ka fara nyogon ka aqida sahalenka mogo ka fara nyogon ka la ilaha illallah muhammadur rasulullah ninde ye bilali ani ewa abubakar ani umaru sulemani farasi ani abubakar ani umaru ninde wo fara nyogon ka de limaniya de fara nyogon ka tawhid de fara nyogon ka fo an ka fara nyogon ka te ni tawhid de ka sinon ko munun fule ni jamana kono aw beye to ka je de mbalima ube fengo fa wuyere ube bende fere uye mogo fara nyogon kare ankata uchebe ni hada made yashika ewa joli abeseka ewa sumaya nenka ani joli galon dirale mbawu bola ubeta kwa tahasabu mujemea gulubu satta ni eyu ye karasa unana dilale no ye karasa be uyu tegedi nyogoma tahasabu mujemea gulubu satta ni eyu ye jate law faralem fule nyogon ka kasuru duskun faralendo
walau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafati bainahum walakin allafa Allah ya ayyuhalladhina amanu zkuru ni'matallahi id kuntum ada fa allafa ay man kam benyo fa allafa mun fora baina qulubihim esuko aku fa allafa baina budanihum fa allafa baina qulubihim bal mo fara nyogon ka haqiqa yede dusukunde ka fara nyogon ka cinyaka dusukunde ka se ka fara nyogon ka tauhidika dusukunde ka fara nyogon ka aqida sahalenka ninde ye fara nyogon ka nafa be fara nyogon ka minna nabe nogo ala ma fo ko ne ala yu fara kolo fara nyogon ka ko fara kolo tora nyogon ka ye yorofa ko mu yere ya fo chogomi aye baka yorofa ye baka yorofa ne yorofa o de fara nyogon ka ta sabu mu jami'a qulubu musatta e nyana fara lembe nyogon ka kasoro dusukun fara fara lendo ala ko fa allafa baina qulubihim ako ala yu dusukun fara nyogon ka de ama fo ala yu fara kolo fara nyogon ka ni nya yiranna qur'an aya la ko dusukun fara le nyogon ka cinya ka o de fara nyogon ka fara kolo fara nyogon ka te de donc ambe min fo ambe konan jammin ke karamo ye amma fo mo shikani ka wajibi nyini ka jinya nyana ma yalla de ala yen nafaqati ni wajibi ni fe munun bilika ama fo ko mo shikano nyini o ma fo mo yede me ka wulu ya kata jinya ka jinya kanu ka palasu kanu ka togo kanu ka tanuni kanu karamo ani munun budda be kata sunnama ko buddu sukun kono de hari niya yang ka sunnama ko folo sera ka sunna dila aw nye sunna soro u boro maliya cokoroba folo munun temena a caman fatura sisa kelen kelen munun be ala ka sini kena duma ala batoka jinya tuntu boro ni cogola de karamogo labaw nale nde munun tara do tara politique kala wonna jamia kala woni few ulude nale ni nyoroma nana ni nin kafara nyogon ka suguye sunna mo folo tumbu dama bida mo bu dama u kamisiru bu dama uma fara nyogon kale nunu de nana ka be kolonjo ka be fara nyogon ka dina cinyamali ka sunna cinyamali ko abe kelenya ala kan kisu toro made dinya kanu de nana nimbe to ko nyini fe hari be fawjani nya ka sondo lame munu nu tara haramula ube ali kaba photo ube ta kabila ube haram madina photo ube ta kabila ube arafa photo ube ta kabila do be safan marma mana minye bato yoro de photo ube ta kabila ako ataswiri fil haram riyahu ako mugo munu beta haramula kin photo ka photo ta ku cici aka beyre jira haramu abe yere jira embanon funa hara anda wato fuleke nunu ye yere jira de ako mu'mini dusugun kala sibaga silama fere bede kay ka bara nyuma ka doga ka to ina alachi hada maden yode sarafu yode ke ulubi fere bede ke nka bato ni nka alako anin ka nyuma mbeto ni alache chogomi nute bo sarafu ka yere jija beninde me an ka yere jija beke de nka ke taw ni nka fota kabo akana toni ala chere akabo akaye akabo akame balobe nunumbo dawa kela dawa to hari mobili sirala ujora yoro mi kongo korona photo beta be ci amfule yam fere nu sera dugu mi no be sigi photo beta wajulu yere wojo yere tena situ kasi sada be photo ninye dawa sugu juma ninye dawa sugu juma dawa au ka dumuni yoro de be filmer dro photo beta kana mishu fagara au yoro mi dro photo de photo beta kana au sigira yoro mi dro sigila be barolo de photo beta kana aka wajuli nyana mashi wojo wutena kafu yenin tawhid de fo yenin sunna de fo yambe wotena photo simple damannati ninyen nin dawa sugu juma uya bola sisa ube hari tarawihim ni nafila munun ka bebe filmer de sisa ka be fila situka abe togo nyina be yere jira abe dinya kanu abe nafolo kanu ambe ala dele ala ka silamo sagi kata silamo nyuma made imamuna maliki kon lan yasiru li akhir hadhihi umma illa ma salaha bi awwaluha akum munum manton laba aw tesika foy ke kwa be nindina dilanay na be nyaaw bolo fo manton folo ye nindina dilani minye na ma dina dilani ode akate nyakoy manton folo ye dina dilani munye alquran wa sunna sheba utabina utabina uyen dina dilano do yede menni awuna na nin ko kura mununu nin politique nunu minye ko be dire nko minye Sheikh Salih Ala Sheikh Saudiya ka e wadina ministry ale de ale yere de Mamour ibn Abdul Wahhab
min ye saudiya ka tawhidi n'a ka salafiya yɛrɛ sinsin o bɔnsɔn dɔ de don tawhida ka saudiya yɛrɛ ka akida karamɔgɔba dɔ de don ale de ye silama minisiri ye fana a ko salafu salihu tun bɛ waso ni ɲɔgɔn ye dɛ a ka bidiya mɔgɔ fara ɲɔgɔn na sunna mɔgɔ ni bidiya mɔgɔ a ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na a kana ɲagami ɲɔgɔn na a kana sigi yɔrɔ la k'a bɛ baro kɛ a kana fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ ko kɛ ɲɔgɔn fɛ sunna mɔgɔw tun bɛ waso ɲɔgɔn ni o ye dɛ a ko mɛ sisan mɔgɔw sunna mɔgɔw y'a kɛ mɔgɔw caman b'a kɛ a ko mɛ sisan mɔgɔ caman b'a kɛ u ni bidiya mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ujuraw ye ujura minnu tɛ ujuraw ye an bɛ fara ɲɔgɔn kan dɛ dawa masalaha de an bɛ fara ɲɔgɔn kan dɛ jamana masalaha kama dɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan a ko nin bɛ ujura fu a ko nin bɛ ujura a ko nin si tɛ ujura k'a daga ye ko ni bidiya mɔgɔ ka ɲagami ɲɔgɔn na a tɛ daga ni diɲɛ masalaha ye a tɛ daga ko diina masalaha dɔ a tɛ daga ko dawa masalaha de y'an fara ɲɔgɔn kan ni bidiya ɲɔgɔn ka kɔlɔnca ka fara ɲɔgɔn kan a ko nin bɛ fuja fu salafu ka baara tɛ dɛ an bɛ ala deli minnu b'u danbe ka taa sunna ma minnu b'u danbe ka taa karamɔgɔ ni wajibiw bɛ tiɲɛli min na jamana in kɔnɔ diinɛ tiɲɛ ni sunna tiɲɛ min na ala ka jamana in sunna kisi u tɔɔrɔ ma subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk Temba ni fana lagan